Salam alaikum, Balma Malia, on va fouca au parcada, Balma Kena ou Denga do Amarasila sur le chercheur. Consommons le thé Ashura, c'est le meilleur thé au Mali. A été Ashura, a consommé, a min kakalombona. Et au Temelengo, Amanga Sherifu Kefo, Shek Sherif Tiami Aydara, Kabako Furatiki. Anga témoignage do lamé tuguni Sherif Tiami Aydara ka Kabako Furala. Anga jangan lamé. La ko fargamera e ma chugalo ma yine fa ala ko sona flante kala de kafele ni chebe ala kola ni chebe ala kola e bena do fa alhamdulillah ame wulu lanka jamae pamano ko bamana kala ko kala kumbe ko kapsan aflake bulu kuma do kapsani insenga di se do pia me do tia tu fo wulu fa ka meni mena la so masisa moko le ka flanke boreame kija e kana flante ka kalombo an yɛrɛ da parce que bamanan ko bamanankan ko si bɛ kunkolo la ma se ala kalma e ka fugula bɛ kunkolo la mɔgɔw b'a lɔn si b'a la o bien ni si t'a la n'o tu hali ni dɔgɔtɔrɔ ko ko i bɛ opéré kama sɔrɔ o kabakoya o kɛra anw yɛrɛ ɲɛna fɛrike a bana ka dɔ sɔrɔ o tun bɛ ɲɛnɛ kɛ basi de tun bɛ bɔ ɲɛgɛnɛ na. Ok, merci beaucoup. An bɔra ka nin kabako témoignage mɛn Cheikh Sherif Tiami Aydara ka fura la. O tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele an ka kutubu an ka waliw Cheikh Lassana Kanɛ belebele a bɛ se ko a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci a mago tɛ sa. Wa ko ko mana ɲagami Maliko la i b'a ye k'a fɔ Lassana Kanɛ a bɛ wele a ko la Ala ka kutubu Ala ka a mɛn an kɔrɔ. O tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura. N balimaw ni Kanjalo lakaw tɔgɔ fɔra ka daminɛ Muhammad Abdoulaye Chadou kana dili umu nunu Sidi Moribo kan nunu kana bila Cheikh Sala Kanjalo nunu anw kile bɛnna balimaw jigi olu ma tiɲɛ dɔɔni ko bunanko kan. O tɛmɛlen kɔ k'an ka partenaire filanan fo n'o ye Sinafɔkɛ Damisa Mali autorités yɛrɛ de ye papier di Sinafɔkɛ ma Damisa k'a ka furaw ka ɲi a ka jabɛti furaw ka ɲi a ka furudimi furaw ka ɲi ko Sinafɔkɛ esi y'a faamu k'a ka fura k'a ka olu feere. Sinafɔkɛ an ka foli belebele b'a ye nin yɔrɔ la n'o y'an ka partenaire ye. O tɛmɛlen kɔ ka maliyɛn bɛɛ bɔ a kalama foire belebeleba san o san nin y'a 3e édition ye. Mɔgɔ minnu ka saga kanu ka bon n'u bɛ saga mara saga ka d'u ye n'u bɛ misi mara misi ka d'u ye bagan ka d'u ye sɛ ka d'u ye sɛ barama sɛ sinsimanw k'olu ka foire de bɛna ale daminɛ du 27 février esi y'a faamu au 5 mars. Du 27 février au 5 mars. Balmao a telia agataga standu commandé a kana son ninga fo auko balbal qualité fin. Tchadien o Niger balbalo Mali balbalo saga variété soube monsieur variété soube audi agata ni kenenga ni foirina avec place du cinquantenaire là ni ala sona naw klalanga page sans fait naw dona ga ba affiche ni information ni numéro soro au sans fait. Donc, je pense que am se ka do an ka sujet kɔnɔ. N balimaw ko belebeleba de kɛra tuguni ko koba tɛ mɛn ka kɛ mais a bɛ mɛn ka lakale. Assimi Goïta, Ibrahima Traoré n'olu ye Burkina président ye u filɛ k'u ban ka taa G5 réunion na k'olu tɛ taa G5 réunion na G5 min ni Faransi de y'a sigi. N'a piloté le coordonné par la France, France de G5 Sahel, ale de b'a soldaw formé. An ka jɛ an ka nin yɔrɔ lamɛn ko belebeleba de kɛra tubabu yɛrɛ u y'a reconnu ko Mali ma taa nin kɛnɛ kan. An ye information min sɔrɔ TV5 yɔrɔ la an k'a lamɛn. Votre absence remarquée. Votre absence remarquée, celle du président de la transition de la conférence des chefs d'État du G5 Sahel s'est déroulée aujourd'hui au Tchad. L'organisation régionale se réunit pour la première fois sans le Mali qui a quitté cette instance en mai 2022. Autre absence remarquée, celle du président de la transition burkinabé. La lutte contre les menaces transnationales.
Merci beaucoup. Abora quand même, amekla ka segi ngana tugune reportage ngono. Ko G5 nga segi kera, ko Assimi Goïta kunten. Ko Ibrahima Traoré fene ou invitation tiama Ibrahima Traoré bangata. G5 Sahel kera G3 Sahel le Niger, Mauritanie, est-ce qu'il y a famu ale ni Tchad. France rebeka ni jamana saba nunu nege. Ko lu e géant ko lu ka fara ɲɔgɔn kan ko ka Sahel sécuriser a ye o don na a ma mɛn u taara Niger soldaw bɔrɔntɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔw la ala k'u dayɔrɔ suma u taara Niger soldaw attaqué o tuma G5 bɛ min ka G5 la ka Mali to a G5 kɔnɔna la ka Burkina to G5 kɔnɔna la G5 centre de commandement tun bɛ Mali kɔnɔ Sévaré n ko terroristes taara G5 frappé fo Sévaré G5 QG yɛrɛ la. On est à la chaîne de G5 là, au Keraïbe Kagatana. Orela Assimi nous n'allez, Assimi il reste à Makabo G5 là, parce que G5 me barakeni France ka coordonné à Sebeneme, ko France ka avion, au lieu de bouler ka G5 Sahel demain, nous m'aurons besoin de quelqu'un maintenant, Mali m'aurons G5 là, bi avion mi même Mali boulot, G5 à Amaga G3. G3 en bɛɛ fara ɲɔgɔn kan avion min bɛ Mali bolo ani Barkhane avion bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali ka avion ka ca n'a ta ye Mali ka avion ka ca ni a ye le Mali dispose de plus de 70 avions de combat avec des drones et des hélicoptères d'attaque et anw t'an yɛrɛ bila organisation jumɛn na anw y'a fɔ a ye n k'an dɛsɛra k'an ka frontière sécuriser le Burkina seul nous suffit le Burkina et le Mali eux deux leur coopération est 10 000 fois plus mieux que celle du G5 Sahel. G5 Sahel. Organisation mi masega aire sécurisée, a masega frontière sécurisée. Organisation mi asarasu be sa tuma be ko Malika doula. Assimi ko ka teta wa borala. Ku bina mogo blaga Assimi ndeli. Assimi ni sona ka songa do G5 Sahel la Malien me douter de anta famune. U ka tide munu mena ba a tide una kana so a tide una. Ibrahima Traoré fana ma songa ta G5 Sahel ga ni sigina c'est très bien. Je demande au président burkinabé de ne pas accepter le G5 Sahel, de ne pas accepter de rentrer au sein du G5 Sahel. Parce que quand le G5 Sahel, c'est la France. Le G5 Sahel, c'est une continuité des missions de Barkhane et de l'opération Sabre. On ne peut pas chasser la France et accepter de rester dans le, comme on appelle là, dans le G5 Sahel. G5 Sahel. G5 Sahel, abseka nafa jumɛn abseka sécurité jumɛn de rapporter. Il va y avoir tiens qui c'est G5 Sahel ko la, c'est la France qui est derrière France Tara. France bega moyen de yini tukuni pour revenir dans le Sahel au moins mais c'est qu'à soro ni fin jumɛn au G5 Sahel organisation mi ka to anga jamana nunu ngono dori fara la terrorisme ga organisation a fora ka nyemo ga be se asimima ngo yene ibado ko janfa be ko Assimi se ka ga nyemo français consigne ku kana so ko G5 président ga di Asimima Mali se ka dola ibado nga foko de là c'est une mission téléguidée est-ce qu'il y a famu par la France ni G5 Sahel bi ga jamana kono dien tongo do terroriste bi ga jamana chika flengolo chika daga golonji on temelengo ay information ngora me tourner toujours tubabu b'u ka propagande là mais an ka hakili to an yɛrɛ la le gouvernement du Mali doit communiquer en même temps le Gatia ni yɔrɔ la n bɛna intervention min k'a la Gatia fana ka kan ka communiquer kɛ k'a ka position clarifier ko rebelles k'u ye ɲɔgɔn ye ko ka jɛ ka patrouille kɛ k'a patrouille ko Gatia tun b'a la ko Mali tun t'a kalama tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa an ka parti in k'a la an ka nin yɔrɔ lamɛn kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na commenter. Clandestine dans la région était au cœur des discussions. On écoute le chef de la diplomatie tchadienne. C'est la volonté des pays membres du G5 Sahel de réaffirmer leur détermination. Elle est l'œuvre des groupes armés signataires de l'accord de paix d'Alger en 2015. La mutualisation de ces entités est inédite. Tout d'abord, Serge, quelle est la composante de ces groupes armés du Nord signataires de l'accord de paix en 2015 ?
Alors, ceux qui participent, les groupes qui participent à cette vaste opération de sécurisation, selon Mohamed El Maouloud Ramadan, il y a la SEMA. La SEMA, c'est l'ex-rébellion composée de 3 mouvements, comme vous le savez, qui ont fusionné il n'y a pas longtemps. Mais il y a également, et ça c'est très important, des groupes armés du nord du Mali impliqués dans le processus de paix, mais qui sont plutôt gouvernement malien. Il y a le GATIA, le MSA par exemple, et on a vu des centaines de véhicules qui viennent de l'ouest, du nord, du nord-ouest, du nord, qui vont se rendre demain au nord-est dans la région de Kidal pour donc justement commencer cette vaste opération de sécurisation du nord du Mali. Serge, qu'est-ce qui les pousse à s'unir et à lancer cette opération ? Alors vous savez que ces groupes contrôlent encore une vaste partie du territoire malien et le constat est là, 66% de la superficie totale du Mali se trouve dans le septentrion, au centre et au nord, et 66% de la superficie totale du Mali abrite seulement 9% de la population. Donc la zone est vaste, le gouvernement central ne peut pas tout faire, et puis ensuite il y a quand même l'État islamique au Grand Sahel qui est en train de tenter de prendre du terrain, de recruter, de commettre des atrocités comme d'autres groupes djihadistes, et il s'agit de combattre justement l'État islamique au Grand Sahara et d'assurer la population, la sécurité des populations dans les zones que contrôle l'ex-rébellion et les autres groupes armés pro-Bamako. Serge, s'agit-il également d'envoyer un message aux autorités de Bamako ? Ça c'est clair parce que ce qu'il faut savoir, c'est que les opérations de sécurisation se déroulent sans le feu vert de Bamako, sans le feu vert du gouvernement malien. C'est comme si, permettez l'expression, comme s'il y avait un État dans un État, mais également les groupes armés veulent probablement dire au gouvernement malien, il faut compter sur nous pour pouvoir assurer la sécurité dans le nord du Mali. Il faut compter sur nous pour la formation de la nouvelle armée malienne. Ok, merci beaucoup. A yɛrɛ bɔra ka nin kɔrɔfɔ mɛn RFI la. Tubabuw ka kunnafonidila min n'u ka kunnafonidiso fermera n'o ye RFI ni France 24. Olu ka correspondant n'o ye Serge Daniel, ale de filɛ ka nin fɔ TV5 la. Ko groupe armé bɛɛ farala ɲɔgɔn kan. Ko SEMA mɔgɔw b'a la olu kun ye groupe 3. Ko GATIA ani MSA bila ko tɛ olu kun bɛ armée malienne kɔ, olu kun bɛ état malien kɔ. K'olu farala ninnu kan ko ka mobilisation ba de kɛ ka patrouille ba de kɛ Mali nord kɔnɔna la ko fo Kidal o patrouille senfɛ i b'a ye k'a fɔ ko véhicule baden de kun b'u bolo k'u bɔra yɔrɔ caman est-ce qu'il y'a faamu ko ka na sécurisation kɛ bon min y'an dabali ban nin na o de la galon do wa galon tɛ il faut que l'état malien maintenant communique o tɛ dɔwɛrɛ État ka communiqué patrouille min kɛra parce que Serge ka kuma la ko patrouille min kɛra ko Mali État t'a kalama k'a ma sara Mali État la tiɲɛ do wa tiɲɛ tɛ wa an kana sɔn ni rumeur ninnu ni tiɲɛ do État ka bɔ k'a yira u ma jɛn n'a ye k'u a fɛla fɔ ni nkalon do fɛnɛ État ka bɔ k'a démenti parce que RFI ni France 24 u ye Mali ci ni hakili b'a la 2012 ni système de la ko ATT ko rebelle kuntigi do ko ATT téléphone bɔ ko ka rebelle informé rumeur ye dugu ci faamuya ta kɛ ko tiɲɛ tɛ wagati min na o y'a sɔrɔ coup d'état kɛra ATT la bon n'u bɔra u bɛ ka nkalon dɔw fɔ nkalon dɔw a bɛ jaabi à la lettre est-ce qu'il y'a faamu ko u ye patrouille kɛ ko gouvernement se t'a la gouvernement ka bɔ k'a ka position clarifier patrouille min kɛra nord la a b'a kalama wa n'a t'a kalama n'a t'a kalama a k'a ka mécontentement yira en même temps min ye n tɔɔrɔ mɛ n t'a dɔn ni tiɲɛ don k'u ko GATIA b'a la MSA b'a la olu dun bila ko tɛ an jigi b'u kan o ye Gamu ka mɔgɔ MSA mɔgɔw bila ko tɛ olu y'a yira Mali tɛ tila Mali tɛ tɔnɔmada mais ko olu ni SEMA mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka patrouille kɛ ko Mali État t'o kalama n'anw kuma mɛn an bɛ siran dɛ an bɛ alerte kɛ parce que anw t'a réalité dɔn État de bɛ se ka bɔ sisan ka réalité fɔ an ye ka an hakili lasigi est-ce qu'il y a bon sinon anw ma siran ninnu ye c'est-à-dire armée ka sɔgɔmada kelen a ka kɛlɛ bilahi a tɛ kun ninnu na mais je sais que tentative de propagande b'a kɔnɔ bon a propagande ma yɔrɔ État de bɛ se ka bɔ k'o tiɲɛ fɔ ani GATIA ni MSA olu patrouille min kɛra GATIA ni MSA kun b'a la wa u kun t'a la n'u participera patrouille la est-ce que u ye Mali État informé u ni Mali autorités bɛ ɲɔgɔn kalama wa
Fanga au yoro de don. En sera niveau d'oma. Parce que avec les groupes armés, ne reflète, ne clé groupe armé kola. Nega famoye dron. Beka désarmé nous be do armée malienne na, ou do armée malienne na. Groupe armé ko prof marfatigi flamand à quel jamana kono ni armée malienne te. Tiens sera niveau d'oma. En la somina, fanga temelon fait. Erreur mi an soro fanga temelon na. Antena siga erreur kan soro de. Donc, Mali État, ou ka RFI ka communiqué démenti, a une message kulungolo a cassé en yemoro ma. Faut plus haut niveau de l'État. Ou ka bo ka nou sigini kuma koro de. Ou ka nou sigini kuma koro. Ko patrouille be ka ke anta kalama o follow. No do ka dénoncer son manga ke parce que ou ka une communication d'abolembe ka antiga nga autorité la. Donc mo ba fo ko ko ibe ka tana ko ni kele ne be ke flana adabora kani groupe armé ni tien do. Au cours groupe armé do olu munu ye patrouille ke ou ka loyauté ame sega do ala en tout cas loyauté famola ou bien ou be fagani etam ka groupe armé munu nous ni Mali be barake bila côté nous be faga olu bla yona no stratégie de do wa groupe armé fene ka boka démenti katia ani MSA ou ka boka démenti ko lu senteni patrouille là parce que la France est capable de tout. La France est capable de monter les populations les unes contre les autres. Ka groupe armé ou, ka confusion créée, kou yere dama, ka lay, ka donu akliche France, karalelo. Et France donna un politicien donu akliche, mou bali, koute de groupe armé donu akliche. Donc, il est temps que l'État malien communique, que l'État malien s'assume, que les Gatia et le MSA, que ces mouvements-là vraiment clarifient leur position. Tiens, c'est un niveau de matière. Ante zigzag ni fena kwa. Salam alaikum. Ame wakati mna.